Alamisa ye juin kalo tile 25 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni wagati ka ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ. Ni ye an ka bi alamisa kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka dun kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi compagnie de transport min kɔni bɛ bɔ Nara ka i kunda Bamakɔ ale kɔni kɔnɔna na ani ka bɔ Bamakɔ ka i kunda Nara kan olu bolimafɛn bolila dɔw kɔni tun ye u ka bolimafɛnw olu lajɔ o de hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira ka fɔ ko juin kalo tile 23 san 2026 ko ni compagnie transport kofɔlen ninnu kɔni ye u ka bolimafɛnw olu lawuli hakilina jiginna ni bolimafɛn bolila ninnu kɔni ye u ka bolimafɛnw lajɔ k'a da banbagaci wale tigilamɔgɔw kɔni ka bingani wale olu de kan ani maa bugunatigɛbaliw kɔni ka bingani wale ni o kɔni kun bɛ ta ka ni maa kofɔlen ninnu kɔni sɛgɛrɛ k'u to siraw olu kɔni sanfɛ o de hukumu kɔnɔna na ka sanga ni lakanako kɔni sabatili ye Nara marabolo kɔnɔna na ni compagnie de transport kofɔlen ninnu kɔni ye baaraw olu kɔni daminɛ juin kalo tile 23 san 2026 mina u y'a jira ka fɔ ko dɔw kɔni farala pasew olu kɔni sɔngɔ kan ka bɔ Nara ka i kunda Bamakɔ kɔni kan o pasew kɛra sefa wari 2000 o de kɔni ye min sen fɛ kunnafoniyaw y'a jira ka fɔ ko fɔlɔ o pasew kɔni tun ye sefa wari 1400 o de kɔni ye ka sanga ni lakanako kɔni basigilen Nara marabolo kɔnɔna na ni compagnie transport kofɔlen ninnu kɔni u ka bolimafɛnw olu lawuli. An bɛ wagati min na i ko sisan ka sanga ni an ka wolomasiri tabaw ka cɛsiri baaraw olu kɔni bonyani ye kosɛbɛ fɛn min kɔni ye ni compagnie de transport kofɔlen kɔni ye olu ye u ka baaraw daminɛ ka bɔ Nara ka i kunda Bamakɔ ale kɔni kan o de hukumu kɔnɔna na jateminɛ dɔw y'a jira ka fɔ ko dɔ farali pase olu kɔni sɔngɔ kan o kɔni bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara fɛn caman olu fɛnɛ sɔngɔ kan. Ali bi fɛn kɔni ye an ka wolomasiri tabaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ la an ka wolomasiri tabaw ka kɛlɛbolo min kɔni bɛ ni a bɛ wele ko opération dugukolo ko kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko u ka sanfɛ pankuru ka ɲinini baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamɔgɔw kɔni daka yɔrɔ dɔ kɔni ka Nara ale ni Wagadu dugu kɔnɔna na min senfɛ u ye dankarikɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka ɲaramaya la o siratigɛ la état major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma min senfɛ a b'a laɲini k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Duanza marabolo kɔnɔna na ka sanga ni kurantigɛ ye o de kɔni hukumu kɔnɔna na Duanzakaw kɔni ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan kuran kɔni t'a la ka sɔrɔ Duanza dugu kɔnɔna na min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kuran kɔni bɛ sɔrɔ heure 3 o de kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ kuran kɔni tɛ sɔrɔ tuguni o de siratigɛ la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji sɔngɔ ye ko dɔ de kɔni b'a la ka fara olu sɔngɔ kan kabini septembre kalo tɛmɛnen san 2025 wagatiw la fo ka na se an bɛ wagati min kɔni ma i ko sisan taji lituru olu kɔni bɛ taa sefa wari 400 fo ka taa se sefa wari 700 o de kɔni ma min senfɛ fɛn min kɔni ye taji feerelaw ye olu kɔni b'a la k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ k'u t'a la ka fɛn min kɔni ye taji o de kɔni sɔrɔ ni u b'a la ka u kunda yɔrɔ wɛrɛw olu kɔni kan ka taa taji o de kɔni ta o de kɔni wale ninnu kɔni bɛ ka kɛ sababu ye u b'a la ka dɔ fara taji ale kɔni sɔngɔ kan min senfɛ fɛn min kɔni ye Duanza sigibaw ye u b'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka taji ale kɔni feere jamana ɲɛmaaw kɔni ka fɔlen la. Ka sanga ni ɲinan san 2026 bagi kimɛnniw ye fɛn min kɔni ye candidat libre ni o ye CL ye a jirala k'a fɔ ko ale kɔni candidat makɔrɔba kɔni bɛ taa i jɔ san 72 de la ni o b'a jira k'a fɔ ko maa kɔni tɛ kɔrɔn kalan o kɔni ma.
Radio Kledu Jemikami Beni Abeweleko Alo Kledu Ale Sispana Haute Autorité de la Communication Hakni Oye Kunafundilo ka Nyema Sobaye Ale Kunafundike Kunu Araba Juin Kalotile Mwanani Samba Fla Ani Mwanworo Min Senfe Abajira Kafo Ko Fem Koni Ni Jemka Ko Fole Koni Kledu Radio Sode Konina Ni Abeweleko Alo Kledu Ku Ukoni Bala Ka Majedo Ode Koni Keni Jamka Ko Fole Koni Konana Mini kunafundi sharia olu koni teta ode hukumu konnana haute autorité de la communication ale konye ni jamkan ko fole koni sispan fo kalo fla bonyonko ode kononana kunu juin kalo tile mwanani samba fla ani mwan woro amaula donia ka fo koni jamkan ko fole koni tume kuma di jamana kono doma uku hakilinata fo jamana mara chogoya olu de koni kan ka sangani kenya ko koni sabatile anga jamana konna na fem koni kuchala duani mogoyi ajirala ka fo ku ka wuli ka joboro buana kosebe mi senfe uye tegeda ke fura kolon comprimé ba keme ani kelen ode koni kan ode hokumu konna na ajirala ka fo ko o koni kofe uye tegeda ke fem koni nyana minima 20 kg tan ode koni yasa ka sika kenya ko ale koni sabati kuchala marabolo konna na kuchala duani mogo ka ni boro nuka wuli ka jɔ boro kɔni buyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ ni fura kofɔlen ninnu kɔni kan yaasa fɛn kɔni ye kɛnɛya ko ye ale kɔni bɛ se ka basigi kosɛbɛ balima fila olu fagara ma bugunatigɛ bali dɔw fɛ nema bugu dugu kɔnɔna kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Segu marabolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnniyala ke Masina Kologo commune na nema bugu dugu kɔnɔna ma bugunatigɛ bali dɔw kɔni kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ balima fila olu de kɔni ka ɲɛnamaya la juin kalo tile 23 san 2026 ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 20 wagatiw ye min senfɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ni balimakɛ kofɔlen fila nunu kɔni tɔgɔ ye Bayini Konate fo ka taa se fɛn kɔni o dɔgɔni o tɔgɔ ye Mohamed Konate o de kɔni ye ni maa bugunatigɛ baliw kɔni kɛra sababu ye ka dankari kɛ ni maa kofɔlen fila nunu kɔni ka ɲɛnamaya la o de ye siratigɛ la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye ni balimakɛ kofɔlen fila nunu kɔni ye ni u fagara maa bugunatigɛ bali nunu kɔni fɛ u ka famille ni o ye famille Konate ye ko olu de kɔni ka sɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ Nɛmabugu sigibaa caman olu kɔni kan min senfɛ ni maa kofɔlen nunu kɔni bɔnɛna u ni na ni maa bugunatigɛ bali nunu kɔni fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ olu la sanga ni wagati fɛn kɔni entreprise tunga lafiya olu kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa fɛn kɔni ye tungarakaw ye olu kɔni bɛ se ka so sɔrɔ Mali kɔnɔna na ka u to u sigiyɔrɔ la o siratigɛ la kunu juin kalo tile 24 san 2026 tunga lafiyaw kɔni ye sotigi dɔ ale kɔni ka so tile di a ma banakɔrɔ yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛ ka ja dɔ olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ani ka aw barikada aw ka initiative ɲumanba in na parce que an denw bɛ kɔfɛ aw ka yɔrɔ yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ça veut tout dire tunga lafiya alors i bɛ tunga la i bɛ baara kɛ su i bɛ baara kɛ tile neige t'o bali san t'o bali foyi t'o bali ka tila k'o wari bila ka na so tuma dɔw la ko i balimaw ka yɔrɔ ɲini ko k'a jɔ tuma caman an b'a ye k'a fɔ n'i nana ko a ye taa n ka yɔrɔ yira n na caman bɛ laban dusukasi la o b'a sɔrɔ e ye wari di ko k'a kɛ min ye wari ma k'o ye wari donna da wɛrɛ fɛ a jigilatigɛ barika ka bon kuma caman an den minnu bɛ kɔfɛ comme y'a fɔ cogo min na ka aw fo ni initiative la aw bɛ mɔgɔ baarakɛ ɲɔgɔn bɔ danaya de don ne denmuso de bɛ Itali donc ale de y'aw contacter ko ani aw bɛ baara ɲɔgɔnya la a ye dugukolo san a y'a fɔ ɲɛna après a ko a bɛna yɔrɔ jɔli daminɛ n ko problème t'a la donc yɔrɔ fana jɔra yɔrɔ banna ne nana visite kelen wɛrɛ kɛ ani a balimakɛ an nana visite kɛ an ye yɔrɔ ye o don na fana u ye n wele k'a fɔ n ye ko maintenant ko remise bɛna kɛ ko an ka na ko ka remise kɛ bon vraiment kɔni a diyara an ye an nisɔndiyalen dɔrɔn de don Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Ala ka client caman nati Ala ka entreprise yɛrɛ yiriwa aw ka cité caman jɔ ne ye constructeur ye tunga lafiya la bon tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna vraiment ne kɔni ne ye so jɔ mais ne yɛrɛ sewalen don parce que n nana
mɔgɔw yɛrɛ nana baara ye cogoya min na bɛɛ nisɔndiyara bon jaguaro ne fana ne bɛ nisɔndiya n'i nana baara kɛ i bɛ jɔrɔ de u bɛna lajɛ baara ɲɛna a ma ɲɛ i bɛ jɔrɔ n'o fɔlɔ de mais ni bɛɛ nisɔndiyara jaguaro ne fana ne bɛ nisɔndiya u nɔfɛ baara kɔni a bɛ Tunga Lafiya u ka fɛn bɛɛ de kɔni ka ɲi ka daminɛ depuis fondation ka taa bila fo a finition na a bɛɛ de ka ɲi matériel fɛn fɛn fana bɛ don a so ninnu na a bɛɛ de kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka superviseur fɛ vraiment albisa ala ka barada ye k'a yiriwa ka sankɔrɔta di entreprise ma albi wa k'a fɔ tungarankew ye k'u k'u confier Tunga Lafiya la u ka baaraw ka ɲi matériel ɲɛnama bɛ don u ka baaraw la a kana kɛ client fana kɔnɔ ko parce que ko ne bɛ a domaine kɔnɔna na k'a fɔ ko n b'u attirer ka na dɛ o kelen o tɛ nɛgɛlikan ye minɛn yɛrɛ de bɛ don u ka so la vraiment kɔni n kɔni b'u wele u k'u confier Tunga Lafiya la o de tun bɛ n fɛ ka f'u ye k'u fo u ni cɛ u ni baraji. Amita ko kan kibaru la Senegali jamana kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya ba kɛ ni a jirala k'a fɔ ko sanji kasara kɔni kɛra sababu ye fɛn kɔni Stade El Hadji Ibrahima Gueye ka ale kɔni bi min senfɛ maaw bolo fɛnminɛ caman olu kɔni tiɲɛna ni sanji kasara in kɔni senfɛ o de hukumu kɔnɔna na a laɲininen don maaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni samiya donda in kɔni na. Amita Burkina Faso jamana kɔnɔna na kunu juin kalo tile 24 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko o bɛnna kunnafonidila Adja Nazer Oulon kɔni kibaruya tununi ma hakilina jiginna Adja Nazer Oulon ale ye kunnafonidila gafe événement ɲɛmaa de kɔni ye ni ale kɔni jagoya minɛla a jabala la maa bugunatigɛbali dɔw olu kɔni fɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ni u y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye ko u kɔni ma kunnen don kunnafonidila Adja Nazer ale kɔni tunu ni lahalaya kan o de hukumu kɔnɔna na adamadenya hakɛw ka lafasali tɔn dɔw i n'a fɔ Human Rights Watch olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Adja Nazer Oulon ko ka ale kɔni kunnafoniya jɔnjɔn o kɔni di ani ka a bila teliya la. Amita Laginɛ jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Laginɛ jamana yurugu kɛlɛli kirisoba olu kɔni ye fɛn min ye Ibrahima Sherifuba ale ɲangini san 5 kaso ye hakilina jiginna Ibrahima Sherifuba ale kɔni ye Laginɛ warisoba ɲɛma o de kɔni ye ni a jirala k'a fɔ ko ale kɔni ɲangira ni san 5 kaso de kɔni ye Laginɛ kiritigɛlamaw olu kɔni fɛ min sen fɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin kiritigɛla ninnu kɔni ye olu kɔni ye Ibrahima Sherifu ale kɔni ɲangi ka sɔrɔ ale kɔni tɛ k'a d'a kan a ka denbaya kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni taara furakɛli o de la kɔkan jamana ale kɔni kɔnɔna na hakilina jiginna fɛn min kɔni ye Ibrahima Sherifuba ye ale kɔni jalakilen don ni dolari wari miliyɔn 10 o de kɔni yurugulen ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 5 bɔɲɔgɔnko o de kɔni na. Amita Faransi jamana kan ni a jirala k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Ebola banabaatɔ kelen o kɔni yera Faransi jamana kan min senfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye o siɲɛ fɔlɔ ye fɛn kɔni ye Ebola bana ye ale kɔni ka ye farafinna kɔkan jamana ale kɔni kɔnɔna na hakilina jiginna Ebola bana ye ale kɔni daminɛla Congo jamana kɔnɔna de la an bɛ wagati min na i ko sisan ni a kɔni kɛra sababu ye ka fanga caman o kɔni sɔrɔ ni jamana kofɔlen in kɔni na. Dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maa 32 olu bɔnɛ u ni na Venezuela jamana kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ ale kɔni kɛra sababu ye Venezuela jamana kɔnɔna na ni ka maa 32 olu bɔnɛ u ni na fo ka taa se maa 700 olu kɔni banani ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw olu kɔni na n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kunnafonidila ba tɛ lamɛnbagajɛkulu o de kɔni b'i la an bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in kɔni na ni k'a jira k'a fɔ ko ni ne kɔni bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidilaw olu la aw k'an bɛn kunnafonidi kura nɔtɔ olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.